Bamako ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare ka bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ kunnafoni Amadu El Konare n'a danna kunnafoni ma radio jɛkafɔ wasara Amadu El Konare sabula jamana kunnafoni politique kuma sɔrɔ kuma hadamadenya kuma kabako kuma o don Amadu El Konare a mana sɛbɛnjugu fɔ fɔ la a bayɛlɛmali k'a ɲɛfɔ jamana denw ye Amadu El Konare k'a don i tɛ fiɲɛ sɔrɔ an na sabula min ye hakili ye k'a jɛgabɔ dongo don dɔ ka fara ko ka dɔ ka fara dɔnniya kan Amadu El Konare k'a dɔn an b'o dabali la Amadu El Konare k'a dɔn arajoso 200 ani kɔ kɛn yɛrɛ ye arajoso Mali la jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ i k'a dɔn k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Kidal arajoso minnu bɛ furancɛ olu bɛ kɛ sababu ye kunnafoni k'a cari kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen an dilanlen kɔfɛ k'a ta k'a yɛrɛkɛ walima k'a tigɛ kunnafoni minnu bɛ yen n'o ka di i yɛrɛ ye k'o bila a la Amadu El Konare k'a dɔn n'i ma da u ma min ye n k'i ɲininka ayiwa radio jɛkafɔ internet siraw k'a bɔ yen min ye Canal Plus o don a b'o fana k'a banna Amadu El Konare nin bɛɛ lajɛlen kun ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka wasa n bɛ n ka ayiwa foronin kɔnɔ n bɛ n ka kuru kɔnɔ Amadu El Konare k'a dɔn n bɛ n ka télé kɔnɔ n bɛ n ka bureau kɔnɔ radio ni maa k'i bolo i b'a gasi a la hali téléphone yɛrɛ b'i bolo président ka bureau kɔnɔ i bɛ lamɛn ye e taara ye de o de fɔlen filɛ ye awɔ Asimu i bɛ ci min fɔ ko k'a fɔ Asimi ye a b'a bɛɛ mɛn ni Asimu wala ciw bɛ f'i ye ji yɛrɛ mɛn ciw bɛ fɔ a kɛrɛfɛmɔgɔw de t'u jɔ u jɔyɔrɔ fɛnw bɛra ka di mɔgɔw ma m'o sɔrɔ Amadu El Konare nɛgɛw kɛra fɛ sɔgɔmada la a tɔ ye ko Gibson contrôle jibi don ni jibi ye yamaruyanden kɛ e ni ne fila Semakura Sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ a kunnafoni an b'a munumunu salo ni k'a di lamɛnbaaw ma sisan karamɔgɔ de b'a tunkara ko cɛlabaya nɔfɛ giri ye bayatigi nɔfɛ ko ye n'o tɛ an bɛɛ bɛ tɛmɛ a dulonnen na sugu la maa si tɛ maa la bala cogo bɛ di bi segin kuma in kan segin kuma in kan Amadu El Konare n b'a faamu i ko mun cɛlabaya ale nɔfɛ giri mandiya min b'a kan a bɛ min cɛ la o de ko don n'o tɛ an bɛɛ bɛ tɛmɛ a dulonnen na sugu la Amadu El Konare o baya kelen Amadu El Konare k'a dɔn o ye fɛn caman mɛn a ye fɛn caman ye da de t'a fɛ ka kuma Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ a kana kuma dɛ ne tɛ fali n'a ye sange Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon o don sɛbɛnfura in nin y'a boli ko siɲɛ 189 ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Birino de Segebeti Birino ko a k'i k'a dɔn ni Ala ni kira jɛnna n'a ye CEDEAO ka ciden i k'a dɔn ale bɛ taa ka segin la Bamakɔ ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye awa John Goodluck i y'a dɔn du dira a ma Bangɔni na ale Hayidara ka so man jan du dira a ma ale ka sigi yan sa Amadu El Konare a ko min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye février kalo tile 21 Abuja i k'a dɔn a wele la tuguni ni ka ci don a da CEDEAO ayiwa ɲɛmaw u y'a bila a kana Mali kɔnɔ min ye ɲɔgɔn ye a n'a ka nani Mali kɔnɔ a dɔnnen don gɛlɛya min bɛ Mali ani farafinna jɛ yɛrɛ jɛkulu min ye CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ɲininkali don ani ka wulikajɔ kura boloda hakilina kura min mana kɛ an ka jamana ɲɛmaw na o ɲɛ ka fɔ sabula min ye awa gɛlɛya in ye a ka wuli sa o kɔni kɛ mɛ awa jamanakuntigi in caman ka miiri a n'o ka hakilina nka n'i ye kɛlɛ kɛ ko dɔ kama n'i ma ɲɛ dɔ sɔrɔ a la i k'a dɔn a wuli man di sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn u ka taa ka segin Bamakɔ min kɔni ye Bamakɔ faamaw ye u bɛ na ɲɔgɔn ye in kɔni kɔnɔna de ye awa n nana ɲininka i k'a dɔn hakilina kuranna i n'a fɔ aw kun y'a fɔ k'a fɔ nin février kalo in yɛrɛ votew kun bɛ kɛ coup d'état kɛ don février kalo in kɔni banna bɛn ma kɛ hakilinaw olu fɔra ɲɔgɔn kɔ o tuma wulikajɔ kura ni jateminɛ kura min kɔni ye maa hakilimaw ye caman kɔni y'a jira min kɔni ye ayiwa kalo 12 ye kalo 12 min kɔni ye hakilina kuraw ye a bɛ n'a fɔ a bɛ ne ka da o kan san kelen o ka di camancɛ fanga ma u ka labɛn kɛ ka jamana fura sɛbɛnnikɛla ko ni bɛn kɔni kɛra o kan o bɛ kɛ président min n'o ye Macky Sall ye ani Abidjan masakɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye nin bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ni
kuma kura minnu b'u da Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ko ko ɲamakoji k'u ka ji dɔ k'a la fariɲana kojugu n'u ma ji dɔɔni kɛ ɲamakoji la a tɛna se ka min an sɛbɛ dɔn o ye Alassane Dramane Ouattara ka kuma ye Sɛbɛnnikɛla ko Macky kɔni n'o ye Sénégal masakɛ ye o kɔni o tilala dalaka la a ye tiɲɛ fɔ koyi a ko olu yɛrɛ ye tɔɔrɔ sɔrɔ u ye degunba sɔrɔ min ye Sénégalikaw ye u ka ɲani ni tɔɔrɔ barika bonyana kosɛbɛ i n'a fɔ malidenw da o tuma fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min kɔni bɛ se k'a to hakaja min ye bɛnkankura ye a nakinnakura dɔw y'a jira bɛnkankura in b'a daminɛ kalo 16 la fo kalo 24 n'o ye san 2 ye min kɔni ye cɛmancɛ fanga ka wuli ka jɔ ye i y'a dɔn kɔni ayiwa Assimi Goïta o hakilina dɔn man di ko ni ninnu nana a bɔ ko kura minnu mana kɛ n'o tɛ ɲɔgɔn ye kura min kɛra an ka député bulon fɛ n'o ye CNT olu ye bɛnkankura ni hakilina kura minnu bɔ o kɔni kɛra wasa ye maa caman ma Sɛbɛnnikɛla ko sa ayiwa min kɔni CEDEAO ka cidenw ye sigi kelen don ka John Goodluck kɔnɔ i k'a dɔn hakilina kura ani kuma kura min bɛ fɔ a ye waasa awa gɛlɛya in bɛ duga nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ne n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Zire Usmani Balo nin ye ɲɛmaa yɛrɛ ka sɛbɛn ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa ni furu tɛna ɲɛ sali kɔ don o don taliba a laban a ka sa furuden bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a ko i k'a dɔn o de kɛlen Mali ani Faransi ta ye a ko an bɛ don min na i ko bi Faransi kɔni kow tɛ ka t'u jimi sira fɛ ɛlɛ ni dingɛ min kun zoni bɛ n'u b'u dabiri o la k'o sama an ka jamana marabaa ɲɛmaw u ye dingɛ dagure walima u ye jikunan k'a la min kɛn bɛ ka Faransi gwa kamana a laban e ko ma tɛna ji kɛ bidɔn na wa sɛbɛnnikɛla ko awa n'u ma ɲa taali kɔ i se tɛ maa min ka dugutaa la i b'a fɔ kamuw fo wa i b'i jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la a ko in o bolo de kan bi kabi kibaruyaw bɔra ka bi Faransikɛw ka masakɛ Emmanuel Macron fɛ k'a yira k'a fɔ olu kɔni ni takuba barika ni ka fara u jɛɲɔgɔnw kan olu kɔni na bɔ Mali kɔnɔ i k'a dɔn kalo 4 fo ka se kalo 6 Mali jamana faamaw ko bɛnkan tigɛ n'o bilara anw ni ɲɔgɔn cɛ ni baw bi fara a bɛ fara sigi ka fɔ de kɔnɔ an bɛ hakilina kuraw ta nka waati min na ni aw nisɔndiyara walima ni bagabaga ko jiginna aw kɔnɔ aw bɛ se ka wuli ten pelew wa anw bɛ taa ni an yɛrɛ ye i n'a fɔ i k'a dɔn kanuma fila dɔ bɛ ka i ɲagadilabɔ dɔ la k'a fɔ wa n'o dɔn an k'a dabila ni ka i bila kɔlɔbɔ la Mali ko sa an ye dɔ kɛ o munumunu salow la o kuma u kana kalo 4 kɔnɔ dɛ hali su in na ni u labɛnnen don i k'a dɔn kamiyon caman na bila u ka bila la u ka minɛn minnu dɛsɛ an b'u ta ka taa bila fɔ Faransi fɔ Élysée waasa u ka senna teliya awɔ sɛbɛnnikɛla ko o min fɔra sa i k'a dɔn ko tɔ sɛbɛkɔrɔ gɛrɛyara a ma ɲa min kɔ sa Faransi ye munumunu salo kuraw daminɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye dɛmɛmaa wɛrɛw ye n'olu bɛ Mali kɔnɔ yan ɛlɛ ni n'olu ye nansara tulon bile jamanaw ye u y'a ɲini dogo la ni ka kumaɲɔgɔnya kɛ ka olu kɔnɔna su olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka wuli ni k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya tigɛ ni Mali ye cogo min na nka i k'a dɔn u tɛ ka ɲɛ de sɔrɔ o la wa o kɛmɛ u bɛ ɲini ka Faransi yɛrɛ kelen kɛ gɔn kelen na bila ko in kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko ni taara o bolo kan maa min bɛ yen n'i k'a dɔn a bɛ kɛ o ka ɲɛkumu kan ko in kɔnɔ o de ye o Faransi kelen de ye sabula Mali bɛ n'a fɔ siradala kɔlɔ maa min n'i taatɔ min i segintɔ i n'a min o ye wajibi ye jamana caman bɛ yen jɔn ko Ala anw ye sɛgɛnmaatɔ jamana ye nka jamana caman bɛ yen olu fana ka nafa sɔrɔ sira fagama karamɔgɔ Daba Tunkara k'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan o tuma min ma ɲa ko kɛra ni dusu ye olu Faransikaw fɛ i k'a dɔn ka segin u kɔ k'u bɛna i k'a dɔn mamu ɲɔgɔn ɲini ko la bilen i k'a dɔn o cogoya foyi tɛ a la a ko furusa bada lakana nasira la Mali ani Faransi cɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin y'o de kɔni kɛlen sɛbɛnnikɛla ko ni dɔ ka bama fa dɔ yɛrɛ ka natɛja a bɛna sira de fura ni k'a jɛ pasi jamana wɛrɛw ɲɛ dɛmɛɲɔgɔnya jɔnjɔn ko bɛ minnu kɔnɔ kabi lawale n'u bɛna u kunkolo dengun finɛtiri la nka donna t'u bolo a ma sɔrɔla k'a fɔ Faransi gangalen kun Mali ni bɛɛ lajɛrɛlen cɛ minɛn mana san u tɛ sɔn marifa ko ma fɔ u tɛ sɔn hali n'an ye nafolomugu sɔrɔ k'an bɛ taa sagona marifaw sa walima mugu ni kisɛw sa sanfɛ pankuru ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dangari jugu la Faransi b'i ganga pɛtu a tɛ ɲɛ ni ma ya ko a bɛɛ lajɛrɛlen kɛra sa falideni mɔkago n'a sara ka ban sa faliko banna o tuma ko i k'a dɔn nin n'a kɛ sira kura bɔlen Mali ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni filɛ an ye min mɔ Zire kɔnɔ u ka bidon bɔli la Amadou El Konaré su min bi diya kabini fitiri i b'o ja dɔn siga t'o la Amadou El Konaré n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔ de n k'i ɲininka Amidou Togo sɛbɛnkura in nin y'a bolo ko siɲɛ 198 ye Amadou El Konaré Faransi t'a dɔn k'a fɔ ko
u kun tɛ se ko la ayi fo wulikajɔ kura min bolo dalen don an ka sɔrɔdasi jɛrɛ jɛkuluw fɛ Bamanji tula Amadu Konare i k'a dɔn kungokolo fantan bada ani dugu minnu bɛ yen ni Bamanji kun kelen bɛ ka yenguw dagawra ye i k'a dɔn farafinna dugaw u bɔra diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen la sa u bɛ nin kungokolo kɔnɔ u bɛ hadamaden sogo ka cogo min fo k'a bɛɛ tulon Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko min ye an ka sɔrɔdasi kuluw ye jɔngwala i k'a dɔn densɛbɛw ye mɔnɛ bɔ a ko dugu min n'u k'a ma ko Toroli Tagari min ye awa Baburo odo min ye awa Dɔnpela odo Simburu Amadu Konare ani kungokolo ba minnu b'o o furanjɛ la min ye dugutɛnɛ ye dugutɛnɛ 1 ani D min ye Koro mara ye dugu minnu bɛ i n'a fɔ Pisa Bayi Minta min ye awa Kundugo ye olu bɛ Bankasi mara la Amadu Konare i k'a dɔn kungokolo dɔ fana dɔ bɛ yen o ko min Masuru o jɔja Poropia fo Burkina Faso i k'a dɔn o nɔngɔngari la Amadu Konare i k'a dɔn an ka cɛdenw o ye yengɔ awa u taamasira ye Amadu Konare ka yɔrɔ fura k'a jɛ jandi ko ma min ye kelen-kelennin minnu dogolen bɛ n k'i ɲininka mɔgɔw ka so Amadu Konare ka cun ka bɔ mobili kɔnɔ so o so Amadu Konare i k'a dɔn a gakɔrɔla ni sɔ kɔnɔna fo taa hali kɔlɔn kɔnɔ ka taa bɛɛ lajɛlen lajɛ ni k'a fura ka taa jɛ maa min tora nin janjo la Bamanji la a bɛ maa 300 bɔ sɛbɛnnikɛla ko a tun bɛ kɛ tan de Amadu Konare a bɛ waati jan bɔ dugu minnu ni y'o f'i ye Amadu Konare Bamanjiw jab'a la de kun don kun kelen bɛ ka nin yɔrɔ ninnu k'u sago n'u dungɔ ye Amadu Konare i k'a dɔn cɛ tɛ bɔ cɛ tɛ kuma i k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen b'u sagoya la Amadu Konare tuma min an ka sɔrɔdasi kuluw y'u kun da nin dugu ninnu kan ko Bamanjiw bɛ yɛlɛ a b'u ɲɛna ko kɔrɔlen si don sabula i k'a dɔn u tun bɛ kunnafoniw sɔrɔ fɛnw ɲɛ tun bɛ f'u ye u bɛ na nin sira in fɛ u bɛ taa nin fɛ u bɛ yɛlɛ Amadu Konare i k'a dɔn yɛlɛ laban taara kɛ n k'i ɲininka sɛmɛ ani jolikɛlɛ k'o sarada fa bɛɛ lajɛlen la sɔrɔdasiw ye tasuma wuli Amadu Konare i k'a dɔn min bɛ se ka boli ka marifa fili Amadu Konare k'i kun da kungokolo fantan bada kan Burkina Faso ni Mali cɛ u y'u nɔbɔ ka t'u sɛkili tɔtɔ Amadu Konare k'i k'a dɔn yankadi ye u ma foyi ye fɔlɔ fɔlɔ tun ka nin kɛ Amadu Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko awa wulikajɔ bolo kan secteur min bɛ n'o ye Bayi Jihadiw jihadima ninnu kɛlen bɛ ka wulikajɔ bolo da Amadu Konare k'a dɔn ka taa yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ o fine ye ko diden nka sɔrɔdasiw nana du cɛla ka tasuma wuli Amadu Konare k'a dɔn k'u yɛrɛkɛ k'u bɔrɔndɔ i ko dɔngɛ a ko an bɛ donni minɛ ko bi jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Gati o de jabalaba kun ye yen ye u ka minɛnw an'u ka dabaliw o bɛɛ lajɛlen de kun bɛ yen Amadu Konare yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Pisa Bayi Menta Amadu Konare k'a dɔn a kungokolo ba dɔ fana bɛ yen n'o ye suru kungokolo ye min bɛ taa dasi n k'i ɲininka fo Debusele Amadu Konare i k'a dɔn terrorisiw u y'a bɛɛ lajɛlen de sɛkili tɔtɔ ni k'a bɛɛ lajɛlen fa ni k'a bɔ yen Amadu Konare k'a dɔn dugudenw nisɔndiya kojugu olu bɔra ka sɔrɔdasiw kunbɛn dunun ani ji ye Amadu Konare k'a dɔn sɔrɔdasiw kɔni bonya ni karama ka dugudenw sɛgɛrɛ a y'a hakili sigi anw na k'u tɛ dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn jamana ko don a ka nin dugu in an b'a fura fo ka taa jɛ a bɛ san kɛmɛ kɛ ɲinan kɔfɛ a b'a da ka sunna hali i k'a dɔn hali fiɲɛ tɛ tɛmɛ a kunna bilen nin y'o bannen de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Lehogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara an n'an tɛgɛ don ko kura tun kunnafoni sɛbɛn info matin Modibo Kɔnɛ badabada Modibo Modibo ko ni ma ya k'a fɔ jamana ɲɛmaa kuraw sababula ni wulikajɔ baw bɛ sen na ko Bamakɔ yan nɔ jɔn b'a fɛ i k'a dɔn ka caca na se furanjɛ fanga ma dɛ a ko ɲininkali tɔ min a ka sigi a ko ni hakili b'a la so 12 so 566 olu de ye dɛmɛ so ye i ko mun ma ATTbugu i k'a dɔn ni o kun kan ka tila an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a kunfɔlɔw dilen kɔfɛ min ye diko filanan ye min jaabi bɔra tile filanin na o ko a ko tɛ ma dɔɔni k'u ye jaabi min dara bɔ sigi kɛlen tun ka fɛn min ma kɔnɔ a n'o cɛ jiyana i ko jigɛjala ani baji sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko faama kura mun nana fanga kɔrɔ kɛra ŋanamu sunyaliba kule o kuma ko kow na ko ni k'u jɛ ni ka Mali kura dabɔ n'o taara kɛ i k'a dɔn awa bisibaza ye i k'a dɔn ko maliden tɛ se ka sigi k'o kɔ kɔnɔ a ko n'a tun kɛra fanga tɛmɛnen na maaw tun b'a fɔ nin ye laada ye nka ka logement sociaux n'o ye ATTbugu ye k'a di cogo la maliden ma faamuya sɔrɔ min na o kama ko ɲininkali fanga bonyana o kama maliden min sigi bɛɛ lajɛlen wulila k'i ka dusumakosaya yira ka kuma yɛrɛ sama fɔ k'a se jamana ɲɛmaaya so ma kuluba maaw kun ye bolokɔni
si ministre min ɲɛsinen don soko ni dukoloko ma o ye Birahima Kamena i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ sɛgɛsɛgɛliw bolo dara sɛbɛnnikɛla ko ni maa min bɛ Birahima Kamena dɔn n'a fɔra i ye ko a bɛ sɔn bisi basa ma i k'a dɔn k'i ka t'i mago la sabula ko o maa tɛ a ko min ye nka ni ko kɔni hawujara n'a ma ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn bolo ma funu a bɛ d'a tigi kɔrɔ dɛ o de kama sɛgɛsɛgɛliw baaraw bolo dara ko ja ministre min yɛrɛ bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kunna n'o ye Birahima Kamena ye awa ko ale de yɛrɛ de y'a laɲini i k'a dɔn jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ fɔlɔ o tuma jaabi mun nana sɔrɔ o la o de ye k'a fɔ waati min na ale bɛ wele ni kana kɛ ministre ye maa caman y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ commission min filɛ n'olu b'i k'a dɔn logement sociaux di a ko kurutu i k'a dɔn suwaliba kule jɛkuluba don o tuma an bɛ min f'i ye waasa i ka baara ka ɲɛ i k'a dɔn nin jɛkulu in ci i k'a filenkolo ci k'a dakolo ci ale yɛrɛ ka jateminɛ na a ko i k'a dɔn maaw n'i y'i ta maa kuma fɛ i na ɲangata la bi dɔ kan ale yɛrɛ bɛ jateminɛ de kɛ k'u lajɛ ka danaya kurakuraw kan k'a dɔn an bɛ Mali min na Mali bɛ fɛ yɛlɛma ka don kow la o tuma a b'a fɛ baara ka kɛ cogo min na o de filɛ nin ye u ka jɛlenya kɛ maa minnu bɛ yen kabi lawale n'u y'u ka sɛbɛn don i k'a dɔn nin dɛmɛ so ATTbugu ɲinini na n'u m'a sɔrɔ u ka baara kɛ n'o sɛbɛnfura kɔrɔw de ye waasa fantan minnu ni so in ka kan u k'a sɔrɔ nka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn i mana walidusu tɛ tile bɔ k'a bin ni bɛɛ ye jango maa min digilen don kurutu la a ko ninnu nana baara min kɛ i y'o dɔn de ka sin ka maa o maa ka d'u ye n'o y'u nigamaa ye u y'olu bɛɛ ka sɛbɛnfura kuraw de minɛ tun wa k'olu bɛɛ lajɛlen de bila lisi sanfɛlaw na olu de a jari a maji ye olu cogoya bɛ ye wa waasa ka ko datugu u yɛrɛ taara ba maa dɔw ma ten olu da bɛ kalakari bi ka se ka olu fana nimana dɔw salo ni olu suru a kɔnɔ ka se ka sɛbɛn bɔ ni ninnu ye k'u sigi ko foyi ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn ministre Birahima Kamena maa min ye baarabaw kɛ waati tɛmɛnenw na jamana kɔnɔ i k'a dɔn hali bi jɛlenya yɛrɛ ni jamana kanu kama ministre don nka min ye sanfɛ kalanso dɔw bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko i k'a dɔn awa école sciences juridiques et politiques n'o ye Mali ka sanfɛ kalansoba ye a bɛ ka lakɔliden dɔw sanfɛ karamɔgɔba dɔw dɛ a bɛ k'olu kalan hali bi n'a ka bi waasa olu bɛ se k'u ka diplôme doctorat o sɔrɔ hali a ministre to a b'o baara la jamana kanu kama n'a fɔra k'o bɛ t'i yɛrɛ don bisi basa la ko jɔnni bɛ da o la o tuma sɛgɛsɛgɛli jaabi minnu kun fɔlɔ bɔra k'o de ye nin yira koyi ministre ko sa n'a ma ɲa danaya kun dara aw commission kan o tuma aw ma se ka danaya minɛ fɔ wa n ye aw ci bi n ye aw ci sini aw ta ka bɔ yan an bɛ maa wɛrɛ bila aw nɔ la min ye kuma sera jamanakuntigi ma o m'a bila dagurinda la koyi o ko aw minnu filɛ gouvernement la aw mun ye ministre ye aw bɛ a danaya minɛ de kɔnɔ o tuma aw y'aw jija aw bɛ danaya da maa minnu fana kan u ka kɛ maa ladiri ye maa si kana polongoto ka i yɛrɛ kɛ maa sɛbɛn k'a sɔrɔ maa kun t'a don ka i sen don jamana marali la ni ka na an jɔ a ca a ko nka ne bɛ baara to aw bolo min kan ka kɛ a y'o kɛ nka nin min kun fɔlɔ min dilen filɛ a y'a jɔ bi pupepu ka taga bɛɛ kan ji ɲɛma jɔlen na sen ka bɛɛ kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn info matin kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne a fɔ ministre ye a tɔgɔ Birahima Kamena a fa ye ko cɛ kelen bɛ yen n'a y'o wele ka bila ko in kunna a ɲɛ bɛ sɔrɔ sisan jɔnni Modibo Janga i to o ka numéro di a ma nin fɔlɔ in ma ɲɛ dɛ Modibo Janga olu de a tɛ 1008 logement fɔlɔfɔlɔ ye olu de y'a baara kɛ ka hakilina bɛɛ i ye mankan min na fantanw y'o sɔrɔ alors o kɛra a ko wele man ni 4000 bi sara a kun fo ka n'a kɛ ala ni so ko in kɛra a ko wele o bɛ yen o o tuma ministre a lamɛn dɛ Amadou Konare nɛgɛw kɛrɛfɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura bala cogo bɛ di tun Amadou Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma tribune Mali tribune Mali Guakura o don Amadou Konare maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Abdurahmani Diko Abdurahmani ko min bɛ se min na o ka t'o la Amadou Konare min da ye marifati ye marifati min da ye dɔgɔtɔrɔya o kɛ min da ye kuma ye o kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye jura ye juraw jɔyɔrɔ min ye jamana in kɔnɔ o fana dɔnnen don min ye juraw ka président ba Yusufu Batil Izu Batile a bɛ ni ka kalo bɔ sa e ko a sira a ka so wa Amadou Konare i k'a dɔn jugulamɛkɛ bɛ munumunu salo la min ye ɲɛɲinini ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Amadou Konare i k'a dɔn sunkalo man ja bilen nin diyagoya ko min n'o bɔra CEDEAO la o bɛna jamana gɛrɛndɛ a bɛna gɛlɛya don jamanadenw ani jura ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ne min ye président ye ne ma wuli ka jɔ bolo da joona kɛ n dayɔrɔ caya i k'a dɔn a bɛ gɛlɛya min ye Yusufu Batil chambre de commerce président Amadou Konare a nana wuli ka jɔ fɔlɔ bolo da min ye lage
Guinée o tɛ CEDEAO la min ye Mauritanie o tɛ CEDEAO la a modèle kun ale nin jamana ba fila k'olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn ayiwa min ye port belebele baden b'u bolo a modèle kun ale o ni Mali bɛ se ka jɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko taama kun fɔlɔ kun ye a ɲɛfɔli ka ɲɛdɔnni kɛ olu nana dɔn min kɛ a modèle kun ale a ma don a kun bɔ min ye gouvernement ye lafiya bɔda na sabula min ye usine hali usine minnu b'an bolo yan a modèle kun ale k'a dɔn usine caman kun bɛ ka jɔ sabula ayiwa u bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye o caman kun bɛ bɔ kɔfɛ ka na jango ciment usine calcaire olu mɔgɔ bɛ se o ma kosɛbɛ a modèle kun ale i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan min ye camion caman de ye olu bɔra Laginɛ ani Mauritanie kosɛbɛ na k'u kunda Mali kan Mali i k'a dɔn n'a ka minɛnw ye a modèle kun ale kabini o ko nin kɛra i ɲɛ b'a la tile fila in na fiɲɛ bɔ dabara ka di jamanadenw ma hali Yusuf Bathily modèle kun ale tuma min n'a taara nin dugu ninnu ɲɛ la i k'a dɔn k'a ye k'a fɔ sebabu ye min ye Mali jagokɛlaw ye a jurabaw o tuma minna a bɛɛ lajɛlen ka taa Conakry walima Mauritanie min ka nɔgɔ i ma a modèle kun ale i k'a dɔn o y'a sɔrɔ Dankɔrɔba min ye dɔngɔnɔkɛ Seydou Nandɛmɛ camion 500 bilalen bɛ juraw ka bolo kan n'a ka di ye cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ni nin damada tora ka ɲɔgɔn sɔrɔ a modèle kun ale an bɛ siran fɛn caman ɲɛ i k'a dɔn a kisi bi ko ma min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ min kɔni ye CEDEAO ye n'a y'u ja min ye gɛlɛya in ye a ka d'u ye cogo o cogo a modèle kun ale k'a dɔn bɔda kura sɔrɔ la bɔda kura sɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko hali ni nin gɛlɛya in yɛrɛ banna e ko nin tɛna taamasiyɛn kura di Mali ma ani Mauritanie walima ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ wa sabula nin bɔda kura minnu filɛ a modèle kun ale a nɔgɔyali a taama siraw i k'a dɔn a n'a wulikajɔ kuraw min kɔni ye chambre de commerce président ye Yusuf Bathily n dɔgɔnin de don awɔ i ko ten n dɔgɔnin de don awɔ Yusuf Bathily a kɔrɔkɛ kɔrɔba o de ye Haji Bathily Haji Bathily i k'a dɔn ani Isaka Ɲangadu i y'a mɛn ne ni olu de tun bɛ gɛrɛn kelen na ja aw cɛ ka jan yɛrɛ o ma min i k'a dɔn jaliden bɛ bɔ Segu nakariya minɛn bɛ n bolo nakariden Ala ka cɛ kelen tɛ ka foyi ɲɛ sɔrɔ bisansigi jɔ ka da la n bɛ tɛ wuli a dun bɛ fɔ Bamakɔ ka di e nana ɲɛma sɔrɔ ko la fɔ ɲɛ de ka di o y'a sɔrɔ Yusuf Bathily fitinin don Allah a bɔra kalanyɔrɔ la ka na nka a bɛ fɔ a ye sirili kɛ da la yan ka sabara siri a bɛ kuma de kɛ da la yen mugan bitigi da la banna kana taa yɔrɔ jan dɛ ni dumuni kɛ waati sera i bɛ don an bɛ dumuni kɛ dumuni kɛ waati se o se u b'a fɔ daba Yusuf wele dɛ b'a fɔ ko cɛnin taara o b'a sɔrɔ a taara ne bɛ taa yaala k'a ɲini su kɔnɔ ka gɔngɔli tora a kunna n ko cɛnin a fɔra k'i sigi yɔrɔ kelen ɲɛ min ye ta kuma min k'an fa ye yaala la o tuma don tɛ wele don na kabini o don anw y'a dɔn k'a fɔ ni Yusuf a bɛ ko dɔ kɛ jamana in kɔnɔ a bɛ kɛ fɛn dɔ ye a kunkolo ka gɛlɛn dɛ o tuma ja bila ko tɛ o à 17 ans il a déclaré son premier milliard n bɛ fɛn de f'i ye n bɛ min ɲɛdɔn o y'a sɔrɔ Bolotu bɛ taa sa Gonfreville b'a dɔn dɛ i b'a dɔn ni mun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min y'a k'a bɔ ayiwa Mali tribune kɔnɔ o don Guakura karamɔgɔ Daba Tunkara i ka danganiya kɔnɔ n'an tɛgɛ don ko kura Sud Hebdo olu fana kumana min ye kibaruya u y'a salo ka bɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ jabala la sabula min ye i k'a dɔn Tazun kɔrɔ kibaruya hakika y'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa waasa jigi ka sigi jamana denw ye o bɛ dulonnen don i k'a dɔn jamana faamaw bɛ kɛwale min kɛ kabi jamana kuntigi Asimi Goyita a y'a bolo kɔrɔ ta danaya yɛrɛ minɛ kɔnɔ min na kɛ jamana faama ye a ye layidu dɔ ta min ma deli ka kɛ Mali la o ye musaka i k'a dɔn warikɛsu min bɛ bila jamana faama cɔ a la ale kɔni n'a ta kɛ i k'a dɔn mɛnjakɛla ye koyi ale n'a ta kɛ ka hinɛ ka jamana ta kɔrɔ fɔ a tile bi ba ni kɛɲɛ ka degun bɛ maa mun ye ni se t'u ye u bɛ sɛnɛ kɛ u b'u ci kɛ u bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ nka garisigɛw ma sabati u ka se ka fɛnba sɔrɔ u yɛrɛ ye hali da la dumuni donni o ka gɛlɛ o tuma ale na dɛmɛ ta ni k'a ɲɛsin u ma kuma in fɔra don min maa caman ko nin ye cogoya ɲinikan ye nka b'a dɔn awa Asimi sigili ka bila bi la siga bɔra a la baara ninnu b'a la ka kɛ jamana lakanabaliya bɛ yɔrɔ o lakanabaliya tɛ jamana marabolo foyi tɛ i k'a dɔn dɛmɛ in ma lase yɔrɔ min na wa hali bi n'a ka bi a baaraw bɛ sen na min ye an kɔrɔ u kɛlen ko ka Mali cercle fanda bada bɛɛ lajɛlen salo u nan'u nu fosi Bamakɔ yan nɔ min ye ga 600 i k'a dɔn ka olu ta min ye karamɔgɔ Daba Tunkara balo ni ka n'a larawe u ni ɲɔgɔn cɛ balo minnu bɛ tali kɛ malo tɔni 30 i k'a dɔn ɲɔ tɔni 30 min ye sukaro tɔni 15 ka fara i
k'a dɔn tili luturu 12 i k'a dɔn k'a ta ni k'a larawe min ye Bamako yan nɔ komini o komini gwa 100 ta i k'a dɔn o ye gwa 600 ni k'a di u ma u bɛɛ lajɛlen ka u ni lahinɛ ni a ye sɛbɛnnikɛla ko a tilara maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ɲɛkisɛni kan jateminɛw ka kɛ aw minnu ye mara ɲɛmaw ye jɔnniw bɛ mara kɔnɔ bi n'u ka gɛlɛya fanga de ka bon kosɛbɛ a y'olu suganti balimaya ko t'a la teriya kɛrɛbɛ tɛ a kana n'u ye jamanakuntigi de y'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni dɛsɛbaatɔw don a ka lase u ma o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen colonel Asa Bajalo Ture ale ni a ka cɛdenw ni o dɔ i k'a dɔn DFM min bɛ i k'a dɔn Kuluba ani i k'a dɔn jamanakuntigi yɛrɛ ka chef de cabinet u nana ka na ni laraweli k'a kɛ jɛlenya kan bɛɛ lajɛlen ɲɛ wale ɲɛna minnu n'a ka kan k'a di u ma maa minnu bɛ yen n'a dir'u ma ɲɛci ma kɔtigɛ kɛnɛ kan olu ko i k'a dɔn awa ni kufo olu bɛ nin sɔrɔ i k'a dɔn k'olu tun tɛ da la nka olu ye nin min sɔrɔ jɔn ko Ala olu dara la k'a fɔ ni an ka jamana sɔnna k'a fɔ an ka kow kɛ jɛlenya kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ i n'a fɔ o ye tabiya ye a bɛ se ka kɛ nka min ye k'a dɔn duwawu de dɔrɔn de bɛ olu bolo ka ɲɛsin jamana faama in ni furanjɔrɔ fanga maa ɲɛmaw ma ɛlɛ ni min ye jamana in yɛrɛ ta fanga bɛ bɔ fan o fan a ka di u ma an ka se an yɛrɛ kɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bolo ko fɔ t'a na fɔ jamana in ma Ala k'an kisi olu ka pa yi ma nafolo filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Sud Hebdo kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne fɛn mana caya kaba a ɲuman n'a juguman tɛ dɔn te min ɲɔgɔn tɛ tew la n t'o f'i ye tezara don i tɔn ka n ka premier min kasani bɛ min na ta wa kasani fana i b'a fɔ fɛn dɔ ma ko jasmine wa o de kasani bɛ a o t'a la nin de foyi ma fara a kan fɛn ma bɔ a la a bɛ sɔrɔ min tezara Amadou Konare wala maa bɛ maa ɲini Mali fa bɛɛ o tuma an b'a ɲini o daba tungara kunnafoni sɛbɛ min ye k'a dɔn tɔgɔ tun Info Matin Info Matin kumana kokura Info Matin ko do bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan min ye Christelle Kone a kumana a ko min ye awa ni maa min hakili b'a la ntɛnɛn don maaw kɔni kibaruya bɔra k'a bi tali i k'a dɔn awa garabali min filɛ Falajɛ Bamakɔ yan karamɔgɔ daba tungara ni maa caman bɛ yen ni gɛlɛya yɛrɛ kɛra sababu ye k'u bɔ jabala la n'u kɛn bɛ ka jabala sɔrɔ ye ko minnu ma réfugié ko tasuma wulila u jabala la koyi ko maa caman ka seli fitiri tigɛra k'a sabu kɛ ni sisi bagi-bagi ye garabali kɔnɔna la binw tonnen bɛ gwaw jɔlen bɛ maaw bololaminɛw dɛbɛw bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ tasuma mana don yɔrɔ sugu la i k'a dɔn a bɛ bɔ dɔ la ka dɔ la minɛ min ye protection civile maaw olu welela u kɔni nana u y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nka yanni tasuma in bɛ se ka dala sa karamɔgɔ daba tungara ko a ye tiɲɛni caman don hali ni y'a sɔrɔ buna hadamaden ni toli kibaruya ma bɔ fɔlɔ nka ka bagan ni ma jeni k'a ba tayi ani ka maaw bolofɛnw ka balo ɲɔw malo k'a bɛɛ jeni ka maaw ka finiw jeni hali wari min bolo ka suw kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jeni sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛni dagosi bonyana kosɛbɛ min ye lakanabaw kɛlen kɔ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u y'a ye k'a fɔ min bɛ t'i jɔ i k'a dɔn awa gwa 100 a n'a kunkanfɛ i k'a dɔn tiɲɛni donna olu kun bagan bɛ taa fɔ bagan 100 yirika la minnu jenina k'u nima jeni k'u ban tayi a ko a kɛra tiɲɛni ba ye maaw kun nka maaw yɛrɛ ɲininka mun ne nana ni nin sababu ye i k'a dɔn awa jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw la a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u bɛ baaraw kɛ tasuma la dɔw bɛ tobili kɛ dɔw bɛ yɛrɛ bɛ tila ka na sunungunin dɔw ɲama dɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ tasuma bila u la nanga ni yɔrɔnin jeni nka taa mana bila olu bɛ sin k'u kɔ don ten fiɲɛ de bɛ don ta cɛ ma a bɛ yɛrɛ i k'a dɔn a bɛ biw minɛ wa a de bɛ taa bugubugu a ko o kɔfɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen n'o ye aw sigarati minɛw ye aw bɛ se ka e y'a bila min ye sigarati minɛw olu de bɛ sin ka sigarati mɛgu tɔ ni fili ka b'u bolo hali u t'u sen kɛ k'a tereke a ko a bɛ bin yɔrɔ min na a bɛ tasuma min wuli e ka mago t'a la e taara ni yɛrɛ nka e bɛna maa caman kasara o y'o sababu ye min ye minisiri minnu yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan olu y'o bilasiraliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ hali minnu mana tobili kɛ n'u tilara tobili la ka ban u ka tasuma ninnu faga a ti foyi tiɲɛ i k'a dɔn ni jigisigi ani lakana tɛ nka ka tasuma to a yɛrɛ ma ten fiɲɛ bɛ don a la jango an ka jamana yɛrɛ siradaw bɛɛ lajɛlen falen don taji feere yɔrɔw a n'a ɲɔgɔnnaw la o kuma ko aw de b'an kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma sɛbɛnnikɛla ko sango ni ɲɔgɔnna kelen kɛra min tiɲɛni fanga bonyana maa caman bɛ a kɛnɛ kan ye minnu kɔni bɛ ɲɛji la k'a sabu kɛ tiɲɛni hakɛ mun donna u kun hali si yɔrɔ ɲuman yɔrɔ nin jeninen i k'a dɔn a tɛ olu bolo bilen kunnafoni filɛ an ye min bɔ Info Matin na a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma Le Matin sɔgɔmada sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Hashi Sise
Sise Amadou Konare e ka don ngana mamadi foko blendo ngana do tari da min ye Cheikh Sala Sago odo Cheikh Sala Sago na to afora ni ne mafili si ma mémoire est très bonne akila moti kadu joliba assez olu de nana na ye ngi nga joliba la Cheikh Sala Sago andanyana Cheikh Sala Sago ni wunye ndolatana dumanye sabula sa 1979 e ka don awakubu di Mali finali non Allah l'homme de 3 minutes 3 bi ni ado amina amasrafana do dugati mini kan va blama gay ngo ado minute saba bi saba nene ala ni kala 3 minutes 3 bi ka bi flati chelula law ka kila ka penalty kelen sɔrɔ ko fana ci celu la layi minute saba kɔnɔ 3 minutes 3 bi sadi bilara kaw la kaw dama Amadou Konare ko dugu jara ka kinitɔ bɔnni to tasaw kɔnɔ Amadou Konare si ma mémoire est très bonne a do sori kuruma de tun bɛ joliba ka jɔ la u y'a ɲɛ kɔrɔkɛ Modibo 10 de tun b'an kɔfɛ Cheikh Kone Jofolo ani Adu Kantew ani Kaw Dukurew hakili t'a bɛɛ la olu mara ka jouer stade fɛ Amadou Konare joliba a do min ye poker ye Umar Diko ani Elias Umar Diko Cheikh Sala Sako yɛrɛ Sadia Sise ils étaient alignés nunu alignés kun do joliba la hakili tɛ joueur bɛɛ la don tɛmɛna 79 a do nye terrain ka do ayi bana kun fɔ an kun warba o ko yɛrɛ ye kokolo yi nye ko jama ka boy on sort kelena ko bi ta a bi yɛlɛ fɔ stade fɛ sanfɛ Suguningura Kuluba nu sanfɛ ka ballon filɛ 90 minutes temps solution dala donna Cheikh Sala do a y'aw mago sago n'a c'est-à-dire que ayi yɛlɛma dɔ kɛ hali bi hakili bɛ premier bi don jogo la hali bi ballon d'argent tun bɛ Mali la o do kun ye Mali kun ye Mali ye o de taari nɔgɔ ma wallahi Allah Amadou Konare ka do dakɔrɔba tari da o kɛra a ye ayiwa joliba kunkolo kɔrɔta a ye équipe nationale a ye waati jango fana na i k'a dɔn a ma min kɔni ye sɛbɛnnikɛla n'o ye le matin a y'a jira k'a fɔ ayiwa Cheikh Sala Sako dimanche tɛmɛnen i k'a dɔn a ntanyana ntɛnɛndon jɛnajɛw bɛɛ lajɛlen kɛra min kɔni ye wulikajɔw ye Amadou Konare i k'a dɔn n'o ye farikundikɛlaw ye maakɔrɔba minnu bɛ yen a caman kɔni yera kɛnɛ kan ka taa bilasira Cheikh Sala Sako i k'a dɔn a ye don dɔ naja i k'a dɔn a yɛrɛ kun kɔrɔla sa sabula min kɔni farikolo ye kun tɛ sɔn bilen Amadou Konare i k'a dɔn nin ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le matin kɔnɔ e ko waati a ma dafa de wa kosɛbɛ waati sera an bɛ dugawu don kɛ badabada dali ka nɔgɔya ya rabbi Allah ka dugawu kɛ a kɔ ye ka limaniya d'u ma amin awɔ a denkɛ dɔ bɛ yen Jibi Sakɔ ale de tun ye renouveau maa ɲɛmaa ye waati la aw d'accord Jibi Sakɔ Mamu Leleta Amadou Konare i k'a dɔn an di segin an di ɲinɛ an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin Mamu Leleta ma Dakabana Mori Amadou Konare i k'a dɔn Ala ka dɔnniya ani Ala ka se a ti ban sanfɛ Amadou Konare i k'a dɔn Ngamana Gwanin bɛ denko la san 10 ani 5 Amadou Konare Mamu Leleta ko ni Ala m'i ka sababu d'a ma ni n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ den da i sen kan tɔgɔma min b'a bolo bi den maa 10 walima 15 a b'o bɔ maa kan k'o mɔ filɛ i mɛnni ba kalo saba o bɛ sɔrɔ min Mamu Leleta n'i taara Torokɔrɔbugu min ye Dagaba carré e k'a ɲininkali kɛ walima i ka téléphone ci 82 03 03 03 tabarikala Mamu Leleta an ka foli tanu bɛɛ n'i ma dalilu di Daba Tunkara ma n tɛ sɔn ye a bɛ dalilu di a bɛ dalilu di n'o tɛ i nana ni dalilu kelen min ye ni bɛɛ sɔn n'o ye o ye mɔmuso ka fura ye baraka Allah bɛ kura ye i dalu wa o kɔni o kɛra saba baraka Allah bɛ kura ye ni Ala sɔnna n bɛ segin ka na n'a ye tabarikala Amadou Konare i k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan farikɔnɔjɛkɛlaw min ye Burapele ani Sidi u labɛnnen don n'anw wulila sisan olu bɛ n'u cooko min ye farikɔnɔjɛ k'u da don a la surafana t'u ma dusu na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali an dɛmɛba nɛgɛw kɛrɛfɛ la o t'a de ko Jibson contrôle Amadou Konare Daba Tunkara anw jo ale kun don sɛbɛnkɔrɔ la min ɲɛsinin ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan wa salam